Oui, évidemment. Ah. Eh. Eh, bidou yako. Oh. Eh. Ala ka hɛrɛ di bɛɛ ma. Dugu kalayalen don sisan. Samiya yɛrɛ a tɛ diya abada ni ba fari ma sɔn. Ne ye nin fɔ dugumaw ye. N'an m'an jija nin kan, ba fari sɔnniko in kan, aa an tɛ hɛrɛ sɔrɔ koyi. O de kɛlen bɛ ka jamana gɛlɛya ta, an ka dugu yɛrɛ gɛlɛya kun de ye nin ye. Ɛ ba fari n'a ma sɔn. Ɛ Seriba! Seriba! Han? Ne yan. Ɔhɔ, n kɛtɔ filɛ k'i ci ka taa jeliba fɛ yen. I ka taa kɛ manamana ko ye han. Taa ci f'a ye ko ne ko k'a ka na sisan sa. Yɔrɔ ye cɛkɔrɔba kolo ye. I bɛ mɔgɔ ta k'a kulonkɛ la mɔgɔ bolo yɔrɔ. Yɔrɔ i tɛ mɔgɔ sɛbɛ dɔn. I teliya ka taa ka na. Maa yɛrɛ nɔnɔ dɔ min sura. O ye ka maa kɔnɔ maaya n b'a f'i ye dugu in ko. A na n ka seliji ta ka walaha yɛrɛ seli fɔlɔ dɛ. Bisimilahi rahmani rahim. Jeli ko jeliw ka ko n'anw ka dugu in Karadugu sadɔnnama ka kalan koyi. Han an ka seliji ta ka a jateminɛ ne sera ka munumunu dugutigi yan fan fɛ ka taa jatigiw deli. Jeli dahirimɛ bɛ a dabaranin ne na koyi. Walayi n'an ma delili kɛ an ti balo dugu in n'a fiyɛ. Karadugu sadɔnnama a sufɛ ɲɛden ŋwa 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 ŋwa. I bi jatigiw yɛrɛw deli olu yɛrɛw tɛ se ka hali 200 di maa ma 100 dɛ 50 dɛ a bɛ kɛ cogo di? An ka Ala ko Ala ta fa ɲɛnabɔ fɔlɔ yanni maa fa Ala ka an fa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ka di dɛ. An sɔgɔma. An ba. Jeli Mamadu. Dugutigi ko k'i ka taa sisan sisan. E o ka di. Baba n b'i nɔfɛ. Dugutigi denmɔgɔ ni sigi ti bɛn koyi. Dugutigi ka ne yɛrɛ wele sɔgɔmada kalankala in na. A kuma an ka taa n b'i nɔfɛ. Dugutigi ka ne wele ni Jeli Mamadi. Dugutigi ka nin weleli banbali ninnu hali t'i ka dugulataa yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ dɔrɔn dugutigi de b'i ciden bila ka na k'i ka na. Cɛkɔrɔba kolo n taara wele ni ma n ka kulonkɛ la tuguni ka na wele tuguni dɛ. E kɔni ka taa n'i ka sira sa. T'i ka ji la n'i y'a fɔ ka ban taa i ka ji la e tɛ mɔgɔ sɛbɛ dɔn. I ti sɔrɔ ka i ka ci sɛbɛn olu ɲɛnabɔ. An sɔgɔma. Ma sɔgɔma. An ba. Ayi ayi jeliba. A ko teliya na yan. Somɔgɔw bɛ di? An ba. Somɔgɔw bɛ. An ba. An ba. An ba. An ba. An ba. Dugutigi e ye wele bila ne ma. N y'i wele. A ko nin sigi tɛ bɛn. I teliya. I ka da cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ. K'a da u tulo kan. Ko ne dugutigi mago b'u bɛɛ la kɛnɛ kan bi. Han? N fɛ yan. Karabugu kɔnɔ yan bi. Karabugu ani tasuma de bɛ ɲɔgɔn na. A teliya. Ayiwa. Ba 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 o kuma ne ko min Karabugu kɔnɔ yan dugutigi n'i ka ci lase sisan hali mɛnɛmɛnɛw sosow a bɛɛ de b'a mɛn. Jeliba n b'i dɔn n'o ye o. N b'i dɔn n'o ye. Karabugu kɔnɔ yan nɔ ko ne jeliba ka ci lase dugu cɛ denmisɛn ni maabakɔrɔ k'u kana ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bara yan Karabugu kɔnɔ yan sisan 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 sisan. Karabugu cɛ n'a muso dugutigi ka welewele mada don ko a ka bɔ ko kana ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bara yan k'a mago bɛɛ denmisɛn maabakɔrɔ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bara yan nɔ dugutigi kan don Karabugu dugutigi a kan don. Karabugu cɛ n'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Karabugu dugutigi kumakan don ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ yen n'o ye Karabugu dugutigi ye k'a mago bɛ bɛɛ lajɛlen la ko dugu laadakɔrɔ ko a bɛna a dabɔ. Karabugu cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ dugutigi ka cikan don n'o ye Karabugu dugutigi ye ayiwa ko k'a da denmisɛn ni maabakɔrɔ kulo kan k'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ yen ko ci b'a bolo ko k'a da dugudenw kulo kan o tuma na ne jeli Mamari ko n k'a lase duguden bɛɛ lajɛlen ma maa ma bɔ maa na wa jamankɛ maa ma fiyewu. I jɔ jeliba i jɔ e bɛ ka mun de fɔ n m'a faamu. Min bɛ ka fɔ dugu kɔrɔ Karabugu dugutigi ka cikan de don ko k'a lase duguden bɛɛ lajɛlen ma denmisɛn ni maabakɔrɔ maa ma bɔ maa na k'a mago bɛ bɛɛ lajɛlen la dugutigi karabulon kɔnɔ ko ko b'a kan min bɛ k'a kamana gan k'a bɛna a lase denmisɛn ni maabakɔrɔ ma k'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon na sisan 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 wa n'i tɛ taa cira tɛmɛ joona i ka se Karabugu dugutigi fɛ yen o ci de bɛ yen. Ne de ye dugu kɔrɔ ye n bɛ taa lamɛn sisan sisan. Dugukɔrɔ ka nin ko ninnu taa i na dugutigi sɔrɔ i ɲɛ ye.